Neni soja lemba do. Ngoni fola ko fola ya nga fasira tama. Abemba sira tama. Aywa, ote kumala ngono de. O fasira tama, abemba sira tama o di anasiya. Salon anya ke. Ni anyi akene kelen kampi. Kuro ko salon ta adiara. Salon anana ko kelen ke. Anyi kuma mun fo. Afuni mo mi kan ko be ba don. Kuma mun fo salon. E no yira. A no yira fu bata do ko no yira. Salon on de afo ko an ka jamana bɛ bolo la an y'a fɔ ko ni subaga donnen du o du kɔnɔ ka mɔgɔ ta i b'a sɔrɔ a subaga teri bɛ o du kɔnɔ subaga b'an ka so kɔnɔ o tuma an ka somɔgɔ jumɛn ye subagaw teri ye an y'u danga a dangadi kɔfɛ a bɛɛ y'a ye k'a wulila so la ɲinan tuguni an y'u danga an ka somɔgɔw fɛn o fɛn mana kɛ somɔgɔw fɛ yɛrɛ nana bi anw kan dɛ an tɛ kɛlɛ bɔ yɔrɔ dɔn an t'a kun an kɔni b'a dɔn yɛrɛ t'an ka jamana kɔnɔ o tuma anw ka soden fɛn o fɛn mana kɛ o somɔgɔw fɛ an y'u danga k'a ci a kana filenkolo ci an y'o de kɛ sisan k'a ɲini jinɛw fɛ k'a ɲini fasiw fɛ k'a ɲini sokɔrɔw fɛ a ka jamana jugu fɛn o fɛn bɛ jamana juguya la k'u ka du dakɔnɔ ci k'u kɔ tiɲɛ k'u ɲɛ tiɲɛ ka ndoron da u ka so da la. Nisɔndiya kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ɲinan ta kan salon ta kɛra o diyara min kɛ o de y'a to ɲinan jamana caman tun y'a ɲini k'u bɛna fara anw kan k'a kɛ a y'a bulon ye tɔn min ye anw ma sigi tɔgɔ ɲini kama an ma sigi politiki kama an ma sigi wari ɲini kama an ko de ko fasira ka di an ye basira ka di an ye an ka kɔrɔlenw kana tunu sirakɔrɔ kana tunu an sigira o kama diɲɛ fana ye an tɔgɔ mɛn ni jibɔn ye min kɛlen filɛ nin bi n'a y'a sɔrɔ ko siraw tun labilalen don jama tun bɛ caya dɛ mɔgɔw tun bɛ bɔ Côte d'Ivoire kana mɔgɔw tun bɛ bɔ Burkina kana mɔgɔw tun bɛ bɔ hali Faransi kana hali Chinois jamana ka sɔrɔ k'a bɛ nka a ma tiɲɛ u bɛɛ ko an filɛ yɔrɔ min na sisan n'aw seginna so aw bɛ se k'a ka réseau lajɛ diɲɛ bɛɛ de ko k'u bɛ jɛ ka nin jibɔn kɛ anw fɛ jamana min ko k'a b'a kɛ minnu ye ne yɛrɛ tɛ a ka caman ni jamana 30 ye u ko k'u b'a kɛ anw fɛ u m'a tɔgɔ wɛrɛ da la dɛ ko jibɔn y'an ka bamanankan kan de o tuma nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye diɲɛ kɔnɔ Mali ko k'a ta k'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ko kɛra ka Mali yɛrɛ tɔgɔ bɔ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ bɛɛ bɛ ka Mali tɔgɔ fɔ Mali faama kelen ma ye o kɛnɛ a y'o lajɛ dɛ an dun ye mɔgɔ bɛɛ wele an y'u wele ka hali minnu t'an ka tɔn an y'u bɛɛ wele ni min ma na an seko ye min ye an b'o kɛ tɔw bɛ min kɛ o tɛ anw se ye donc an seko ye min ye an y'o kɛ an y'u wele o si ma na o tɛ baasi ye tɔn minnu nana mɔgɔ mɔgɔ nana hali n'i tɛ tɔn kɔnɔ k'e bɛ sira kɔrɔ de fɛ ne ka foli bɛ aw bɛɛ ye k'aw waleɲuman dɔn aw nana sira o sira fɛ aw bɛɛ ni ce aw dansɔgɔ aw ni ce aw yɛrɛ an filɛ ka min kɛ nin ye n'i y'a ye mɔgɔ bɛ kɔ don i yɛrɛ la ko dɔnbaliya de don koyi o tuma a ka ɲi a ka yamaruya an ka dakuruɲɛ fila fɔ an ye sɔnni min kɛ bi n'an y'a wele ko jibɔn ani an ye sɔn min kɛ parce que an ye sɔnni fila de kɛ sisan k'a don ɲɔgɔn na an ye sɔnni fila de kɛ an ye jibɔn kɛ sukɔrɔw ye o ye suba sɔn ye o ye bamanan kɔrɔlen o ma daminɛ an m'o daminɛ hali an fa wala an mɔkɛ m'o daminɛ kabini diɲɛ dara o ye kɔrɔlen ko ye sɔn ko ko n'a a ganna an dala an bɛ a ta k'a ɲɛsin an ka an bɔfolow de minnu y'an lagosibagaw ye bi jamana kɔnɔ o ye groupe fila de ye o groupe fɔlɔ o ye arabuw ka kalandenw ye o ye muru ye olu ko ko an bɛ ka min kɛ nin ye ko nin tɛ ala sira ye nin tɛ ala sira an kɔni b'a dɔn nin ye dali masa ka sira ye dali masa ma an bɔ sanfɛ k'an cun a y'an na dugukolo kɔ ka ɲa bɔnsɔn ɲɔgɔnya de ne bɔra karisa la o karisa fana bɔra karisa la o fana bɔra karisa la donc n'an ye olu ko ɲuman dɔn ne bolo o ye ko ɲumanba ye o ye dali masa ka sira ye bon an lagosibaga filanan o ye
tubabu ka kalandenw ye n'o ye mɔgɔ kalandenw ye tubabu woloso olu yɛrɛ ko tubabu woloso olu fana b'an lagosi an filɛ ka min kɛ nin ko nin ye kodɔnbaliya ye ko nin ye kunfinya ye an bolo olu de ye kodɔnbaliw ye olu de ye kunfinw ye n'o tɛ ni mɔgɔ banna i yɛrɛ la anw bamananw ko ten ko ban yɛrɛ la tɛ taa ɲɛ dɛ n'i banna i yɛrɛ la i tɛ se ka kɛ foyi ye o tuma an ko an ka sɔn an yɛrɛ la a y'a fɔ n ka kuma de filɛ nin ye an dununkan an balakan an ka taa fasiraw fɛ an ka taa bɛnba siraw fɛ an mɔkɛw bɛ sira minnu taama ŋuni t'a sira fɛ mugurun t'a fɛ kabakuru t'a fɛ nka n'an taara sira kuraw fɛ an tɛ sira mun si dɔn o ko ka ca dɛ o tuma da bɛna se an ye jibɔn min kɛ sisan jibɔn in ko kɔrɔba de don yɔrɔ jibɔn ye ko fila ye bamanan na an bɛ ji min bɔn fɔlɔfɔlɔ bamananw tun bɛ ji bɔ u b'a fɔ ma ko ji kama ji kama ye ji kura de ye u bɛ bɔ kun jumɛn na ni i ye i da don ka kuma jugu fɔ ka kalikan jugu fɔ sababu wɛrɛ nana i ye kalikan jugu nin i b'a fɛ k'a sigi i kɔ la ka kalikan jugu in na bɔ a sira ma i bɛ sɛnɛkun wele ka ji kama bɔ k'i da jugu bɔ a ma misali la sisan ni cɛ dɔ y'i ban muso la n nana deli kɛ cɛ ka sɔn a muso la cɛ dun y'i kali ko n'ale seginna muso in ma ko dɔ ka k'a la o kɛra kala kari o kɛra kala kari a bɛ ji kama o ni an ye min kɛ sisan o tɛ kelen ye an ye min kɛ sisan o ye jilakolinen bɔnnen ye jilakolinen o ye mun ye o ye muguji ye jilakolinen ye mun ye o ye ɲɔdɔlɔ ye o ye didɔlɔ ye o ye nɔnɔ ye ayiwa a ka ja an ye fɛn o fɛn ɲagami a la bi sa o ye ngɔyɔw k'a la an ye ji b'a la an ye fɛn caman k'a la o ye jilakolinen de ye jilakolinen o bɛ kɛ ka hɛrɛ wele o bɛ kɛ ka ɲɛtaa wele o bɛ kɛ ka fɛn o fɛn bɛ i kamana gan k'i ɲɛ gan i bɛ o jilakolinen de kɛ ka denbasiw wele ka fɛn ma bonyataw wele fɛn min i ɲɛ tɛ fɛn min na nka e b'a dɔn i sɛmɛyɔrɔ de an y'o jibɔn de kɛ bi an bɛnbasi kuraw ye k'u wele k'a fɔ ko anw bɛ bolola bi n'o tɛ mali an ka jamana in tɛ jamana salon n y'a kuma kelen fɔ nin tɛ jamanadenni ye dɛ diɲɛ bɛɛ bɛ ka anw tɔgɔ fɔ bi diɲɛ bɛ k'an tɔgɔ fɔ bi kun jumɛn na mɔgɔw y'a jate ko mali ye kodɔn jamana de ye mali ye sirakɔrɔ taama jamana ye mali ye naamu jamana de ye n'a fɔra ko maliyɛnw yɛrɛ tɛ ka ba don o naamu na o tuma o bɛ fɔ cogo di o tuma anw ye nin ko in na wuli salon maya dɔ ye a ko la wuli k'a fɔ an ka jibɔn in kɛ ka se tɔn wɛrɛw ma n'o ye UNDM ye u b'a fɔ an ɲinan tuguni u y'o jigiya kelen fa hali bi an b'a fo dɛ aw folida yɛrɛ t'an an bolo ka jigiya don fana fara aw kan nka tɔn wɛrɛw fɛn fɛn bɛ yen min bɛ sira kɔrɔ kan e de ye a ŋaniya k'i fara an kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ ka waleɲuman dɔn a kana dan nin ma an ye nin kɛ cogoya min na salon ta kɛ cogoya min na an ye ɲinan ta kɛ ten ɲinan ta jama bonyana ka tɛmɛ salon ta kan ɲinan ta yɛrɛ n bɛ kelen fɔ aw ye dɛ a ma dan mali ma dɛ jamana min bɛ k'a kɛ an fɛ bi n y'o fɔ a ka ca a ye se so a ka réseau lajɛ bani aw b'a dɔn fanga min bɛ nin ko in la diɲɛ kɔnɔ bi hali sini ka jamana kan dɔw ye lettre ci ne ma k'u bɛ a kɛ an fɛ Burkina Faso bɛ a kɛ an fɛ nin heure kelen na Côte d'Ivoire b'a kɛ an fɛ La Guinée b'a kɛ an fɛ Cameroun b'a kɛ an fɛ Togo b'a kɛ an fɛ France b'a kɛ Belgique b'a kɛ Canada b'a kɛ Espagne b'a kɛ n da tɛ se ka se a jamana yɛrɛ bɛɛ ma nin bɛɛ kun ye mun ye an ka welewele da kan an y'o welewele da diɲɛ de wulila k'i jɔ k'u bɛ nin jibɔn kɛ anw fɛ an ka jamana faama kelen ma ye o kelen nin ye kunnasiri ko ye dɛ nka o tɛ baasi ye hali ni jama tun danna mɔgɔ 7 ma o tun bɛ bɔ kɛ ka nin sɔnni kɛ k'atɛrɛ tɛ nin jama hakɛya min bɛ yan ayiwa an bɛ bɛɛ fo jibɔn kɔfɛ an ye sɔnni kɛ sɔnni ye mun ye denmisɛnw a y'a tulo majɔ kosɛbɛ koyi sɔnni fɔ denmisɛnw k'a faamuya sɔnni ye min ye parce que n'anw bɔra yen minnu bɛ a kɛ o ye aw de ye anw filɛ k'an bɛnbaw sɔn an fana sago ye min ye n'an fana sara don min na an mɔdenw ni tulomasɔrɔw fana kɛ an tɔgɔ wele
yan sago ye donc pour k'a faamuya sɔnni ye fɛn min ye minnu bɛ ka n'a gosi ko ala sira tɛ u bɛ si ka wuludu min kɛ k'o ye sɔnni dɔ ye dɛ o ye sɔnni dɔ ye o tuma sɔnni ye mɔgɔninfin i seko bɛ dan yɔrɔ min i ka dɔnniya bɛ dan yɔrɔ min o ye sɔnni de ni ne y'a ɲini kunkolo la ma cogoya si sɔrɔ n fanga ma se o tuma n ko in n bɛ taa kalifa fɛn dɔ la n ɲɛ tɛ fɛn min na fɛn ma bonya t'a dɔn ka n jigi sɛmɛ o la o tuma an ye sɔnni ninnu kɛ ka tura fila in k'an jigi sɛmɛ n ka sukɔrɔw la an ka subaw la k'an jigi sɛmɛ an bɛ ba min kɔnɔ nin o jinɛw la anw ɲɛ t'u la dɛ nka an b'a dɔn an bɛ basiw u bɛ dugu jukɔrɔ o de kosɔn an ye ji bɔn dugu ma an b'a dɔn fɛnɛ an bɛ ba min kɔnɔ nin n y'a kuma fɔ sabu mali denw a y'a to an ka ba in bonya dɛ aw ka jateminɛ ba don dɔ la aw ka wuli sɔgɔmada fɛ ko nin ba in ji jara pewu gɔngɔn bɛ ka turu a kɔnɔ an bɛ mun kɛ o don a fɔ fa tɛna don dɔ la dugu dɔw bɛ wuli koyi k'a daminɛ laginɛ la mali niger nigeriya ni jamana nin bɛɛ hɛrɛ ye nin ba kelen ye minnu kɔnɔ anw ye olu y'a bonya k'a bonya k'a tɔgɔ da ko jeliba jeliba kɔrɔ ye jeli bɛ kɛ ka ba min sɔn an bɛnbaw de tun bɛ jeli kɛ ka nin sɔn o de y'a tɔgɔ da jeliba la u y'a sɔn mun na u b'a dɔn ko jamana hɛrɛ de ye nin ye k'a sɔn k'a waleɲuman dɔn k'a sɔn k'a tana ye fɛn minnu ye olu lato ba tana ye mun ye i kana ba kɔnɔ yiri tigɛ ba tana ye mun ye i kana dingɛ sen bada la ba tana ye mun ye i yɛrɛ kana ba kan ko ka yiri tigɛ mɛtiri 100 i ni ba dingɛ sen mɔgɔ man ka yiri tigɛ bi fakubaciya de ye anw sɔrɔ k'an faku k'an fili a yɛrɛ ma tankini ni an bolo fɔlɔ ɲɔgɔn na sisan an ye ba in gere pewu aw k'a lajɛ bani ka daminɛ Bamakɔ kun f'a kun u bɛ ka so jɔ fo ba dingɛ kɔnɔ mɔgɔ si tɛ ka kuma o la o m'an bɔ ka camion ta camion bɛɛ k'a fa bɔnbugu la ka taa kɛ ba kɔnɔ ka ba gere o ye kɔn fila ni ɲɔgɔn cɛ a y'a ta lajɛ ka ba gere ka dabɔ a kama an bɛ se ka dɛsɛ ɲɛnajɛ kɛnɛ la ni jamana ba in kɔnɔ fo ka an jigi ye ba kelen pe min ye ka bɔgɔ cɛ ka t'o gere o tuma an bɛnbaw kɔ bila dɛ an bɛnbaw ye ba in bonya k'a sɔn k'a tɔgɔ da ko joliba an nana o baara la gosi bi k'o kunsigi k'o kun gana k'a ɲɛsin gana k'a ka kulusi fara k'a ka duloki fara k'a lamalo o tuma o halaki de bɛ an ka jamana kɔnɔ an nana o yafa ɲini kɛ bajinɛw fɛ minnu ye ka tiɲɛli kɛ jamana in kɔnɔ jamanaden bɛɛ tɛ o tuma k'u kɔfilɛ an na hali bi hinɛ kana jamana kɔnɔ ji ka caya ka samiya diya donc o de ye sɔnni ye ibɔn bɔlen kɔfɛ an ye o sɔnni de kɛ donc ko fila de donnen filɛ ɲɔgɔn na yen o tuma somaw ne y'a fɔ aw ɲɛna sabu somaw ne y'a fɔ aw ɲɛna sabu an ka kɛ kelen ye n'an kɛra kelen ye normalement an man kana an jɔ ba yɛrɛ camancɛ la ka sɔnni kɛ an ka sɔnni da kan ka kɛ sɔnni da wɛrɛ kan ka k'an bolo min ye yan sɔnni b'a dan ma mais sɔnni wɛrɛ min kɛ kan ka kɛ fan wɛrɛ fɛ an ɲɛ b'a la quartier bɛɛ kɔnɔ misiri camanba bɛ yen église camanba bɛ yen anw ka sɔnni da kelen tɛ yen yɛrɛ kɛra maɲumako ye hali i bɛ kɛ sɔnni min kɛ bi i bɔlɔmɔntɔn ka taa yɔrɔ jan dɔ misiriw dun bɛ fan bɛɛ fɛ o tuma kun jumɛn na anw tɛ sɔnni da ɲini an ka quartier kɔnɔ se ka kɛ cogoya min na f'an k'an fara ɲɔgɔn kan an filɛ ka fara ɲɔgɔn kan min kɛ nin ye mɔgɔ si ka fɛn tɛ yan bi a ma sɛbɛn ko maaya bulon a ma sɛbɛn ko UND a ko minnu bɛ sirakɔrɔ kan an de nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan min kan ka nin kɛ o tuma a ka d'an ye hali ni faamaw sɛbɛ tɛ an yɛrɛ la an k'a sɛbɛ don an yɛrɛ la somaw an k'an fara ɲɔgɔn kan an ka se ka hali suta mobili kelen sɔrɔ somaw tɔgɔ la parce que hali n'an ka mɔgɔ sara mobili sɔrɔli suta mobili sɔrɔli k'an ka mɔgɔ don o bɛɛ ye maɲumako ye o tuma an ka a ɲini
ni mɔgɔ tɛna n dɛmɛ k'an yɛrɛ dɛmɛ an ka ka mɔbili sɔrɔ somaw tɔgɔ la ni somakɛ sara yɔrɔ o yɔrɔ mali kɔnɔ yan a su kana kɛ ɲɛkuntɔ fɛn ye bilen anw ye komite sigi a kama k'a fɔ ni somakɛ sara yɔrɔ o yɔrɔ mali kɔnɔ yan ni mɔgɔ ko k'u bɛ ɲɛbɔ a la a y'an wele an bɛ taa suko kɛ ka bamananya kɛ k'a ra wasa anw yɛrɛ bolo mɔgɔ wɛrɛ ma ka ye an suko la ni somaw tɛ ni domaw tɛ man ka se fiyewu donc o tuma a ye hakili to nin yɔrɔ in na yanni san wɛrɛ ɲɔgɔnna cɛ ne b'a ɲini aw fɛ nka an tɔgɔ la ka mɔbili sɔrɔ somaw tɔgɔ soma ni domaw ni donso tɔgɔ san wɛrɛ fana o jama ka caya ka tɛmɛ nin kan denmisɛnw ye sɔnni ɲɛfɔ aw ɲɛna sisan sɔnni kun ye min ye mɔgɔ si tɛ se ko bɛɛ la dɛ mɛ n'an fara ɲɔgɔn kan an bɛ se an nana an sama an ka fɛn mabonyataw la anw se a sera a dan na anw ka dɔnko a sera a dan na jamana ko la o de kosɔn an nana an ɲɛ tɛ fɛn minnu na ka na an sara u la ka wuli k'i jɔ an fɛ k'an dɛmɛ donc nin ye fɛn min ye denmisɛnw kan k'a dɔn k'a faamu walasa sɔnni kana bila sɔnni ye jagoya yɛrɛ tɛ sɔnni ye goyagoya ye a diyara i ye o jagoya ye n'a diyara i b'a kɛ n'a ma diya i ye i b'a to yen goyagoya ye a diyara i ye i b'a kɛ a ma diya i ye i b'a kɛ n'i m'a kɛ sira dɔ fɛ i b'a kɛ cogoya wɛrɛ fɛ n'i m'a k'i fa sira fɛ i bɛ taa kɛ walifa sira fɛ o de ye sɔnni ye o tuma an kana sɔnni bila an kana tulonkɛ sɔnni na n'aw bɔra yan an ye foroba sɔnni kɛ sisan bɛɛ fa su b'i bara bɛɛ ma su b'i bara a ye continuer a ye taga a taa aw fa su sɔn aw ka so aw ka bɛnba su sɔn aw ka so aw yɛrɛ kunkanko ye min ye a k'o f'u ye ka tila ka na aw kana ɲinɛ jamana ta kan n'i y'a ye n bɛ sumaya la n bɛ dumaya la i bɛ jamana lafiyalen de kɔnɔ ni jamana ma lafiya i mana kɛ sira o sira fɛ i ma lafiya o tuma bɛɛ ka sigi ka taa sɔnni kɛ i dama sɔnni kɛ i ka so i fa su sɔn i ba su sɔn ni jinɛ sɔnda bɛ mɔgɔ min bolo u b'o sɔn o tuma n bɛna kuma jɛ kosɛbɛ ne tun b'a fɛ ka min fɔ sɔnni ko la denmisɛnw k'a faamu sɔnni ni jibɔ o de ye nin an sago ye san wɛrɛ o jama ka caya ni nin ye san wɛrɛ siraw ka labila jamana wɛrɛ mɔgɔw kana fara an kan i n'a fɔ ɲinan tun bɛ kɛ cogoya min na sira dageren de y'a to an ɲɛ tɛ jamana wɛrɛ mɔgɔw la n'o tɛ ɲinan ta tun bɛ kɛ jamana wɛrɛw tun bɛ na fɔ maliyɛnw yɛrɛ bɛ tila ka ɲɛbɔ a kan o tuma n bɛ kuma dan yan komi fɔ tɛ kuma ban ka mɔgɔ fɛn o fɛn na ka bɛɛ lajɛlen fo k'aw fo ka tila ka aw sɛbɛkɔrɔ fo san wɛrɛ a y'aw jija san wɛrɛ jama ka caya ni ɲinan ta ye aw dansɔrɔ aw ni ko. Fakoli, wasa.